ana lamini na bolmada dugu Mali kono Mali ko kan filani an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn nin dana in ma gosi ka ban i k'a dɔn jamana kunnafoni a b'o de ko fɔ an sigira kɛnɛ kan laadala jɛmu an fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ a bɛ jamana kunnafoni i k'a dɔn a b'o de maa na sɛbɛnnikɛlaw dabaji karamɔgɔw i k'a dɔn min ye kunnafoni a dili min ye sɛbɛnbaw ni a diba nin bɛɛ lajɛlen bɛ hakilina kelen na a kun ye jamanadenw u ka kunnafoni sɔrɔ jamana o jamana ni kunnafoni di tɛ o ye kunfi jamana ye hakaja sɔgɔmada in na an dafara Ahmed Jakite ale bara k'an jaw ta Mamutu Suruni ale bolo bɛ nɛgɛw la ni k'a jɛnsɛn diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na filani an b'a ɲini Mamutu fɛ n'a ye yamaruya di i k'a dɔn kunnafoni an b'an sɛbɛn kɔrɔsɔ a la. Karamɔgɔ Daba Tunkara Ala kana maa si jugu k'i seere bala cogo bɛ di sɔgɔmada in na filani ne bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura bisimila nin y'a boliko siɲɛ 30 ani kɔ ye maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Mahamani Ture Mahamani ko i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka lafiya jango an bɛ donni minɛ ko bi dajiko gɛlɛya i k'a dɔn o de bolo dalen don nka e ko nin fana tɛna ban i n'a fɔ tɔw banna cogo min na ko tigi n'a tigibatigi tɛ kelen ye a ko min ye douaniers u ka directeur ba i k'a dɔn a kumana ale nane i k'a dɔn min ye wulikajɔ ye ministre min n'o bɛ jago kunna taji feerelaw olu baba u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan hakili laban min bɛ yen ni ka se ka kuma ni ka dabali tigɛ min ye essence bondo ye n'o ye citerne ye a caman de tunnen don ɲɔgɔn kan ɔ min ye ayiwa taji donnen o kun gɛlɛyara o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa min fana mana don o bɛ taa jɔ ka mɛn o de kun tɛ nka tile fila in na min ye douane directeur ye kuma min n'a ni ministre taamana wulikajɔ nana boloda faamuyali ani ko ɲɛna bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama Bamakɔ. A sɛbɛnnikɛla ko a ko kununko yɛrɛ kɔlɔsiliw y'a jira Bamakɔ min ye tajiko kɔni a gɛlɛya maa t'a fɔ a banna nka nɔgɔyaba donna na misali Garantigibugu nɛrɛ kɔrɔ station Amazoni Sar ale filɛ nin ye Ɲamakɔrɔ kurani i k'a don nɔngɔngari la jamaba de tun bɛ jɔ ye a bɛ kilo caman bɔ a tun tɛ tɛmɛ mobili 20 olu jɔlen don baara ka ɲɔgɔn kɔnɔ o kɔrɔ de ko baara ɲɛna u bɛɛ lajɛlen baara k'a sɔrɔ station Somayaf min filɛ Garantigibugu jamaba fana kun de ye mɔgɔw bara ka essence sɔrɔ yɔrɔnin kelen station Petro Sheikh ani Somayaf min filɛ Kalabankura ACE ye sɛbɛnnikɛla ko yen fana kɛrɛ bɛɛ tɛ aéroport taasira la Baraka ani Yara olu fana i k'a dɔn jamaba fana kun de ye n'i nana dɔrɔn yekew i b'a kingu ka tɛmɛ ni yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko nin bi faamu sabula ayiwa ka taa hali Badalabugu corridor o nɔngɔngari la ni bɛ jigin ka bɔ kulu sanfɛ sɛbɛnnikɛlaw k'olu yaalala ka nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ fo ka taa se fitiri weleli ma kuma min baara jigin waati ni station fɛn o fɛn bɛ yen ka taa fo palais de la culture da la station minnu bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen kɔni bara k'a suru mɔɔ kun wa hali gɛlɛya yɛrɛ t'a la a ko n'i ko ta k'u lajɛ nɔgɔyada babara ka don a la essence jɔliba kilomɛtiri 1 kilomɛtiri 2 su 2 tile 1 mɔgɔw jɔlen don ka essence kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko caman de bɔr'o la n'i ye Musa Alassane Diallo ale min ye jago minisiri ye novembre kalo tile 24 san 2025 o ye taama min kɛ ka taa bureau de pétrole la douane na kɔrɔfɔ minnu dɛmɛna o ni douane directeur ni ɲɔgɔn cɛ ka taa se taji feerelaw olu baba ani jɛrɛjɛkulu min n'o bɛ gɛlɛyaw a wulikajɔ ani ka a hakilina k'a jagabɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de kuma na min ye Amadu Konate ye i k'a dɔn ale ni ministre Musa Alassane Diallo kuma min n'u y'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka yaala min ye bureau produit pétrolier n'o ye BPP ka laban ni ka taa tajiw bon dɔw bi jɔ yɔrɔ min na ka t'o fana lajɛ u ma taa pétrole feerelaw kɔ nin bɛɛ lajɛlen nana tɛngu novembre kalo tile 21 san 2025 i k'a dɔn u ye
jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ min ɲɛ citɛrɛni 124 olu de jɔlen kun don ɲɔgɔn kan ayiwa min kɔni ye gɛlɛya n'u bɔlen don o yɔrɔ bɛɛ min ɲɛ citɛrɛni 110 ye o bɛɛ lajɛlen bɔra o nogoni fɛ tile 2 kɔnɔ a kɛra n'a fɔ tajugu gɛlɛya kun di Bamakɔ sɛbɛnnikɛla ko ni ko tora nin cogo in na a bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn dugulama maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka lafiya sabula Bamakɔ ka lafiya o lafiya hɛrɛ tɔ de bɛ suru yɔrɔ caman kan Bamakɔ mana taji sɔrɔ ka bɔli kɛ i k'a dɔn a bɛ sɔrɔ ka taa fan 4 bɛɛ lajɛlen la hali essence feerela fitinin minnu b'an ka sigidaw ni karew kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ayiwa lafiya bɔda bɛ na nin ko in yɛrɛ a bɛ ni ka kalo 2 bɔ Bamajɛ kawale min n'o taara ka nin citɛrɛni ninnu sɛgɛrɛ yanni a ka kunbɛn a kɛra sababu ye camion 3 minnu bɛ camion 300 minnu kɔni bɛ essence donni ka na Mali kɔnɔ kalo 2 in kɔnɔ o de kɔni olu de ɲagatara ni ka jeni o kɔni kɛra tiɲɛniba ye tiɲɛni min n'a bɛ se taji feerelaw ma tiɲɛni min n'a bɛ don jamana kun tiɲɛni min n'a donna maa caman kun sabula hali chauffeur ani paranti caman ye ɲangata sɔrɔ nin na o citɛrɛni 300 min n'o jenina kun n'a ta bɛɛ essence feerelaw kɔni y'a jira k'a fɔ u t'a dabila koyi olu b'u seko damajira bɛɛ lajɛlen kɛ jamana ye sabula n'i y'a mɛn olu ka wari sɔrɔ walima u ka makama sɔrɔ o b'a sɔrɔ jamana bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn nin hakilina min bɔra jamana den bɛɛ lajɛlen na fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛ ka gɛlɛya kunbɛn a ko maa bɛ se ka fɔ tabarikala nka ko in zinzinba o ye sɔrɔdasiw ye sɔrɔdasiw ye wulikajɔ min kɛ ka se ka nin ko in k'a labɛn Bamajuw k'u furan ni k'u gɛn ka bɔ sira kunbɛnw la ka taa se i k'a dɔn ayiwa sɔrɔdasi minnu fana bɛ sɔrɔ kunna n'o ye douaniers ye olu fana ka wulikajɔ don o don an tɛ sɛgɛn an tɛ lafiya baara de bɛ taa taji bondo min mana na sɛbɛnkow ka ɲɛnabɔ a ka se ka don sɛbɛnnikɛla ko n'an tora nin cogo in kɔni na i kana se ka a bɛ se waati ma min kɔni ye tajiko gɛlɛya ye a bɛ kɛ sogokan ye sabula an dɛmɛtɔ bɛ se ka salo ka kan kun ka sɔrɔ hali gɛlɛya t'a la nin kun ye sɛbɛn ye Mahamani Ture ka sɛbɛn don an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdangura karamɔgɔ Daba Tunkara n bɛ mɔgɔ sɛbɛn n'an b'a wele ko indicateur de renouveau n'i ye maçon ta journée na a bɛ tile bɛɛ lajɛlen kɛ tewuli la an bɛ waati min n'a fɔ sisan n'i ye n bolo don sɛbɛn kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ village minnu bɛ yen n'u bɛ bakun sanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya ni o ye Sana Sana mun ye a denmisɛnw ye u ye weleda kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma dɛ n'a bɛ Segu mara la k'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min na n'a fɔ sisan Bamajuw kɛmɛ ka taa dagabilen ne k'a sigi u da la sɛbɛn fasiriba ko a ko nin baara in k'a bɛ san 3 buyanko bɔ min ye cercle de Masina o bɛ Segu kɔfɛ dugu min bɛ n'an b'a wele ko Sana a yira sa k'a fɔ Bamajuw kɛmɛ ka taa daga sigi ninnu da la a bɛ waati jan bɔ mun ye denmisɛnw ye olu farala ɲɔgɔn kan ni ka sɛbɛnni kɛ sɛbɛnni min u y'a kɛ novembre kalo tile 23 san 2025 ka ɲɛsin jamana autorité ma u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka sababu kɛ sanakaw u kɔni gɛn bɛ baara ye bi ani a nɔgɔdugu minnu bɛ yen village minnu kɛmɛ ka yɔrɔ munumunu u y'a yira sa k'a fɔ nin ko in kɔni nin bɛɛ sen na depuis 2023 u y'a yira sa k'a fɔ mun ye ka taa embargo sigi olu da la k'a kɛ maa ti don min ye yɛrɛsagokɛ ye ka t'o kɛ min man di olu ye sɛbɛn fatiriba ka fɔ la a ko u yɛrɛ bɛ diyagoya ko dɔ ta ka ɲɛsin population ma olu ti jɛn ni o ye ko k'an bɛ waati min n'a fɔ sisan ko kɔni ji ko k'a lajɛ ji ɲama donnen na jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ni k'u cɛsiri sɛbɛn fatiriba ko a ko mun ye nin village ninnu ye a ko san 2023 2024 ta ka taa se san 2024 2025 na mun ye nin village ninnu ye u kɔni tɛ sɛnɛ kɛ ten kosɛbɛ n'a fɔra k'u tɛ sɛnɛ kɛ o b'a yira k'a fɔ village dɔw bɛ yen min ye 1 kilomètre ye 1 kilomètre carré a yira sa k'a fɔ olu bɛ sɛnɛ min kɛ a tɛ tɛmɛ o kan dɔw yɛrɛ tɛ tɛmɛ 4 kilomètre carré kan n'a fɔ sayanfan ninnu fɛ a yira sa k'a fɔ nin ko in kɛra sababu ye min ye dugu dɔw ye Bamajuw ka n b'a f'i ɲɛna k'o fɛ a kɛra sababu ye dugu dɔw kɔnɔ olu kɔni déplacera ka sɛbɛn fatiriba ko a ko a kɔlɔlɔw bɛ yen i n'a fɔ misali la mun ye furako gɛlɛyaw ye min ye musokɔnɔmaw ye ni mangɛnɛ jiginni ko ka taa se kalankow ma kalanyɔrɔw datugulen don fura sɔrɔli o ye baara ye u y'a yira sa k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye gɛlɛya belebeleba ye min ɲɛmɛ ka ɲɛsin sayeko
Malikaw ma ani Sanakaw ka ami waati min n'a fɔ sisan denmisɛnw ko k'u bɛ autorité labɔ a kalama u ka wuli ka jɔ kɛ ami waati min n'a fɔ sisan k'u bɛ commandement minnu bɛ yen n'o bɛ Segu kan na ka taa se Seware ani San a ko a yira sa k'a fɔ olu ka fara ɲɔgɔn kan sɛbɛn fadeba kɔnɔ denmuso ye min laɲini ye bɔ embargo Banbatiw ka daga gɛlɛn mun bɛ o dala daga in bɛ se ka wuli ka bɔ olu dala cogo min na ami waati min n'a fɔ sisan min ye k'a fɔ ka bɛnkan yɛrɛ signé o yɛrɛ kɛra u ka tilata ye k'o ɲɛsin dugudenw ma dɛ nka dugudenw y'a yira k'a fɔ Bill Hati kɔrɔ laban o t'o kɛ fiyewu ami waati min n'a fɔ sisan u wuli ka jɔ ka kɛ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ko min ye dugu min bɛ Saye Sule Saro Kɛlɛ Koro ka taa se Golokundama ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ nin gɛlɛya kɔnɔna na ami waati min n'a fɔ sisan ka dagabilen ne k'a sigi o da la u kɔni ye batake min kɛ u k'o bɛ segin a kan ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ka wɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sɔrɔdasiw ka se kɛnɛ kɔnɔna na nin yɔrɔ kofɔlen na walasa olu bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔna na cogo min na nin ye sɛbɛn ye Tayiru Mali ale ka sɛbɛn nin an min bɔ indicateur de niveau kɔnɔ bi sɔgɔmada kɔrɔ daba n'i ye muso sinamuso d'a ma k'a ka taa feere dɔ fiyɛ la n'a ma sa a b'a tɔnɔma da o ye tiɲɛ ye bala cogo bɛ di Filani in bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bɔli ko siɲɛ 600 siɲɛ 37 maa min ye nin sɛbɛn a tɔ de ye ko MSC MSC ko a k'i k'a dɔn n ka muso ko ɲɛna bɔra i k'a dɔn a tɔ ye wari ko ye ma fɛn daminɛ ban a ko gɛlɛya min kun bɛ sani bondo dingɛ ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ e ko ɲɛtini ka sɔrɔ a la de wa a sɔrɔ a yanga ka bon a barika ka bon Mali kɔni min tɛgɛ nɔsa fo k'a fɔ k'a to ten fo a nɔngɔnkuru la sabula min ye Barrick Gold ye miliyari 200 ani miliyari 20 san o san o warijɛ i k'a dɔn a b'o da Mali ka kɛsu kɔnɔ o de bɛ kɛ sababu ye min kɔni b'a to gɛlɛya min ani mankan misɛnnin min kun bɛ yen a ka duga waati kɛra min ye jamana minisiri min n'a bɛ nafolo kunna Bɔbɔkɛ Bilen Ali Fuseni Sanu i k'a dɔn Dankɔrɔba in y'a ɲimi ni ka wuli ka jɔ boloda ka sanu bɔla bɛɛ lajɛlen wele a kun bara ka ko in kɛ i k'a dɔn gilaki la cogo min i k'a dɔn a ti ɲɛ bilen min ye Mali sanuko ye o tuma an nana ni hakilina kura ye bolo kura bɛnkan kura ni min sɔnna o ma a fɔra a banna ni min ma sɔn o ma i b'i ka minɛnw jɛ ni k'an ka jamana bila anw ta y'an ka sanu ye sɛbɛnnikɛla ko o gɛlɛya min n'a dabɔra a fanga bonyana kosɛbɛ a ye waati jan yɛrɛ kɛ min ye sanubɔla caman ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ yanni faamuyali ka na sɛbɛnnikɛla ko wulikajɔ caman kɛra sabula sariyatigiw welela jɛnsɛn naani Bunaku kan taa segi caman kɛra maa dɔw yɛrɛ minɛna olu ye degunba sɔrɔ nin ko in na sɛbɛnnikɛla ko a sera waati dɔ ma sa n'i ka tɔnɔ bi fɛn na i tɛ sɔn abada o ka tiɲɛ i jɔlen ɲɛna Barrick Gold laban i k'a dɔn ani Mali faamaw nana kuma i k'a dɔn Asimi Goyita ko i k'a dɔn Bɔbɔkɛ Bilen e de bɛ se ka nin ko in ɲɛnabɔ sabula nafoloko wari sɔrɔ cogo ɲuman e de y'o ɲɛdɔn sɛbɛnnikɛla ko bɛn nana kɛ wulikajɔw nana kɛ sariya kura nana boloda o ko min ma kɔdɔn mini ye min dara san 2023 n'o kɔni kɛra sa kɔrɔlen fɛn o fɛn bɛ yen o bɛɛ lajɛlen dafirila kura in kɔni wajibi don sa i k'o den matarafa sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ o bɛnkan minnu n'olu nana boloda o kɛra sababu ye san 1991 bɛnkan o ka bila san 2023 bɛnkan o de bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko o dun bɛ mun ni mun ko fɔ min ye Ali Fuseni Sanu ye minisiri min bɛ nafolo kunna Bɔbɔkɛ Bilen a y'a jira k'a fɔ maa si tɛ Mali sanu tabilen naganaga la fɛn caman bɛ yen sɛnkun kɛlen don o ma i ye fɛn caman bɛ yen o bilalen kun don o si tɛ kɛ tuguni sabula e bɛ min sɔrɔ e yɛrɛ y'a dɔn min kɔni ye jamana ye k'a fɔ o ka naganaga bɔ a la o tɛ ɲɛ bilen mun de fɔra Mali Mali ka sɔrɔ i k'a dɔn bɛn kɛra min kan sefa wari miliyari 70 i k'a dɔn k'o de ma taxe ad valorem ka taa bara miliyari 20 na o fana ye l'impôt ye i k'a dɔn i b'o fana sara n'o y'i bɔ yen Mali i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ na Ali Fuseni Sanu y'a jira san o san e bi sɔrɔ baden min kɛ an ɲɛ t'o la koyi i ka sɔrɔ in fana dɔ de bi puruti o la ka fara Mali kan o taara bɛn sefa wari miliyari 80 ma sɛbɛnnikɛla ko n'o y'i bɔ yen a k'i k'a dɔn a miliyari 80 ni miliyari 20 wulikajɔw ni jateminɛ na i b'a ye k'a fɔ min ye taji ye
ninnu kun bɛ taji donni ka t'u ka baara kɛ n'a ye o taji i k'a dɔn ko o sale bɛɛ burunnen kun t'o ye a y'a jira k'a fɔ o tɛ se ka kɛ tuguni i bɛ taji min donni kana e b'a k'i ka baara de kama o sale i b'o fana sara jamana ye sɛbɛnnikɔla ko i k'a dɔn ko in kɔni nana lajɛ sa hakilinaw ani jateminɛ na min ye a wasanu bɔla ninnu ye tubabuw don olu ko k'an jɛna ni nin bɛɛ lajɛlen ye Alfuseni Sanu o tuma e yɛrɛ ka jate fɔ an ye sa an bɛna joli de sara san mun bɛɛ o ye bigi ni papier ta k'a dasi miliyari 200 ani miliyari 20 sefa wari i k'a dɔn de bɛ sara ninnu fɛ ni ka di jamana ma sɛbɛnnikɛla ko nin bɛna kɛ fiɲɛ bɔdaba ye a bolo nɔ bila sɛbɛn Alfuseni Sanu Mahamadu Samakɛ ale min ye directeur Afrique de l'Ouest i k'a dɔn cakɛda in don a la o nana a bolo nɔ bila sɛbɛn kan ko nin bɛna kɛ taamasiyɛn ɲumanba ye sabula baarakɛla minnu bɛ yen olu na dɔ sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ taa ka segin ni nani i k'a dɔn jamana a n'a kɛ sababu ye nin sanubɔ dingɛ ninnu wuli ka jɔ kura ka boloda ayiwa min bɛ se k'a to baara bɛ daminɛ jamanaden minnu bɛ baara la yen u ka kɛ ayiwa i k'a dɔn u ka hakilinaw u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ko n'o y'i bɔ yen min ye wuli ka jɔ ye i y'a dɔn ayiwa u kun kelen bɛ ka sanu dɔ minɛ ninnu na ko sanu dɔ bɔsilen kun t'u la o sanu in i k'a dɔn a bɛ d'u ma n'o dir'u ma o k'i bɔ yen i k'a dɔn u ka maa minnu bɛ yen kadiriba caman minɛnen kun don ka don kaso la bɛnkan bɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen bi bila hakilina kura bɛ na wuli ka jɔ kura bɛ boloda i k'a dɔn min kɔni ye ayiwa bankiw ye olu bɛna sɔrɔ k'u tɛgɛ sɛbɛkɔrɔnɔ ani maa wɛrɛ minnu bɛ taa ka segin la cidenya na a sanu bondo a n'a baarakow la nin bɛɛ lajɛlen na fɛn sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara Bubarazo ɲɛna o ma se tisamajan wɛrɛ la maa fa t'a da don i ka sunkurunko la nka tɔgɔ ɲuman o bɛ sunkuru sɔrɔ ja ni sɛbɛnbɔ sɛbɛn n'an b'a wele ko nation an bɛ waati min n'a fɔ sisanni na min ye directeur général la douane ye ko a ye furaba woro ɲɛma maaw bɛ ka sigasɛgɛ fɛn fɛn la a y'a bɛɛ lajɛlen jɛya pasa a yira sa k'a fɔ ntɛnɛn tɛmɛnen na min ye douaniw ka ɲɛmaayaso ye kɛrɛnkɛrɛnnenya pétrole ko kunkan ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na min ye colonel ye ni o ye Amadu Konare ye ɛgɛdala sa k'a fɔ ale ni ministre de l'industrie Musa Alassane Diallo o kun bɛ ɲɔgɔn bolo walasa maaw bɛ se ka bɔ fɛn caman kalama k'a bɛɛ lajɛlen jɛya pasa a m'a yira an walasa k'a fɔ sɛbɛn fatiriba ko a ko an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a ko ministre ka nani min ye douane ɲɛmaaba ka kuma a k'a bɛ kɛ sababu ye k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min kɛra maa bɛ yen n'o kan k'i da don min ye tajiko kunkanko kɔrɔfɔ ye bɛnkan minnu kɛra ka segin ka na bɛnkan ninnu a bɛ se ka jɛya cogo min na ka maaw miiri jigin k'a yira sa k'a fɔ ko jɛlen don baara a bɛ kɛ min ye directeur général la douane ye ale ye kɔrɔfɔ ta a ye ministre a y'o bisimila ka bonyamasegin kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin o ma a kumana baara mun bɛ ka kɛ terrain kɔnɔnaw la douaniw bɛ wuli ka jɔ min na ni ka baara kɛ sɛbɛn fatiriba ka fɔ la a ko mun ye Amadu Konare ye a y'a yira sa k'a fɔ Konate ko min ye ale ka baarakɛlaw ye douaniw bɛ ka baara kɛ serre sur serre o ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen don tɛ bila nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ walasa malidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min a y'a yira sa k'a fɔ ministre la fɛn o fɛn bɛ yen ministre k'i ka hakili sigi a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ministre fana y'a yira sa k'a fɔ ale ka hakili sigilen don min ye bureau in yɛrɛ baarakɛlaw ye a y'u fɔ k'u waliɲuman dɔn min yɛrɛ bɛ bureau in na ni o ye pétrole ko kɔrɔfɔ kunkan kɔrɔfɔ ye n'o ye a ɲɛmaaba yɛrɛ ye n'o ye la patronne ye n'an b'o wele ko Sira Male a y'a yira sa k'a fɔ Sira Male bɛ baara min na a ka baara kɔni a jɛlen don ka sababu kɛ baara a bɛ kɛ tilennenya kɔnɔna na a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin o ma o kɔfɛ ka sɔrɔ k'a yira sa k'a fɔ baara n'a bɛ kɛ cɛ ka baara de don douane kɔnɔna na pétrole ko ta fanfɛla la walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya taji ko ta fanfɛla la a y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan mun ye Konate ye a ye a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ min bɛ don min bɛ bɔ a ye a womisɛnnin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna nanzarakan na n'an b'o wele ko analyse olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra walasa mɔgɔw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na karamɔgɔ Daba Tunkara a y'a yira sa k'a fɔ min ye 24 sur 24 ye baara olu bɛɛ senna o lakana fana bɛ senna a ko mun ye taji ye taji 117 millions de litres a y'a yira sa k'a fɔ mun y'an ka lakana tigilamɔgɔw ye olu bɛ o kɔni escorter ko ni volume ka bon kosɛbɛ novembre kalo in kɔnɔna na u ye baara min kɛ k'a kɛra Ala ɲɛna a y'a yira sa k'a fɔ ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ min ye walasa min ye forodiw ye ni dɛnkɛrɛfɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ sen na wa a ka se ka teliya min ye camion ye n'a nana ka ban min ye jɔli t'a la papier bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ malidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ walasa min ye an bɛ arrangement mun minɛ station na olu bɛ se ka dabila cogo min na Yatara Ibrahim ni y'ale ka sɛbɛn an min bɔ nation kɔnɔ bi sɔgɔmada la karamɔgɔ Daba Tunkara
Soko ka flani ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don. Bisimila. Ni kɔni sɛbɛn min n'u k'a ma Sud Hebdo. Ni y'a bolo ko siɲɛ 200 ani siɲɛ 4 ɲɛ. Maa min y'a sɛbɛn sɛbɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka fara ɲɔgɔn kan k'a sɛbɛn n'i y'o mɛn bɛn a bɛ fɔ o de ma ko la rédaction. A ko an ka jamana den tanuni de ka di maa o maa n'i ye wulikajɔ k'i ka jamana kɔnɔ i k'a dɔn ni jamana wɛrɛ ma bɔ i ni ma i k'a dɔn hakaja i ka tanuni a na dan i faso la. Nga bolo mana bɔ i nɔfɛ ka taa diɲɛ jamana wɛrɛ la o b'a jira k'a fɔ e baara min kɛ i faso la o ɲɛna o kuma na dɔ kɛ anw yɛrɛ ye a ko Université du Sénégal oriental Sénégalikaw i ka u ka jamana woroduguyanfan fɛ université ba min n'a jɔli dilen don an ka maliden dɔ ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka fara ɲɔgɔn kan wa min fɔra fana k'a bi ban ka bɛn 2026 ma hakaja sɔn kelen don ma wa k'o ɲɛnen don sɛbɛnnikɛla ko a ko Sénégalikaw i k'a dɔn sojɔlaw bɛ yen baarakɛlankɛlaw bɛ yen minnu bɛ sojɔ ɲɛdɔn nka n'i y'a ye u y'u bolo bɔ i k'a dɔn maliden dɔ nɔfɛ hakaja a b'a jira k'a fɔ u sɔnna u sɔnmina k'a fɔ jɔnko la u ka wulikajɔ ni cɛsiri i k'a dɔn a b'u mago ɲɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko tiɲɛ don olu kun ye kɔrɔfɔ dɔ sɛbɛn tiɲɛkun tɛ o kɔrɔfɔ in ye sabula u ye kuma in mɛn cogo min na i k'a dɔn a kuma kun tɛ tiɲɛ ye olu nana sɛgɛsɛgɛli kɛ ka wuli ka taa Dakaro ka taa Sénégalikaw ɲininka u nana ye k'a fɔ jɔnko la min ye Royal BTP maliyɛn den dɔ ta don Ibrahima Kara ɲɛra a kelen bɛ ka wulikajɔ min kɛ Sénégal bi a ka bon hakili ma sabula i k'a dɔn cakɛda min b'a bolo n'u k'a ma Royal BTP Sénégalikaw de y'a wele ka université belebeleba den dɔ jɔli ta k'a d'a ma an bɛ dunni minɛ ko bi 100 o 100 baara in sera 70 la o b'a jira k'a fɔ bɛnkan ye san 2026 a na ban a ko a bɛ mun de kofɔ université in yɛrɛ a bɛ fiyɛ min ka hectare 50 min ye campus ye so 27 n'o ye bateau fila i k'a dɔn o de bɛna cɛra a sanfɛ o k'i bɔ yen amphithéâtre min ye ayiwa résidence universitaire ye denmisɛnw bɛ si so minnu kɔnɔ a n'u bɛ kalan kɛ yɔrɔ minnu na o k'i bɔ yen min ye tulonkɛ yɔrɔw ani farikolo ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔw ye o fana fiyɛ fana dalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye projet in ta k'a lajɛ i k'a dɔn 100 o 170 dilannen don o k'i bɔ yen a k'i k'a dɔn nin bɛna kɛ université Sénégal min ɲɔgɔnna ka dɔgɔ farafinna i k'a dɔn woroduguyanfan in fɛ a ko a bolola baara a nɛgɛko n'a simanko a n'a jɔli n'a wulikajɔ bɛɛ min kɔni ye ayiwa maa 2000 ani kɔ olu de bolo bi ca la olu b'u ka sara dun sɛbɛnnikɛla ko maliden min b'a ko kɔnɔ o de ka ca maliden de b'a baara la ka caya ka tɛmɛ bɛɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ ni jateminɛw na n'i ye nin jugaramɛkɛ in da k'a lajɛ min ye Ibrahima Kara ɲɛra kumabali i k'a dɔn maa yɛrɛ t'a ye koyi k'a sababu kɛ baara kologiri minnu b'a bolo ani kalifa minnu kɛlen don a la ale bɛ jɔrɔ o de la sɛbɛnnikɛla ko olu ka se ka da la k'a dɔn k'a fɔ kuma in ye tiɲɛ sabula olu kunfili la sɛbɛnnin na a ko i k'a dɔn olu ye wulikajɔ kɛ ni ka taa Dakaro Sénégalikaw ka gouvernement u ka député dɔ bɛ yen i k'a dɔn Madi Danfaga o ye wulikajɔ kɛ ka taa ayiwa yɔrɔ in lajɛ a donnama in kama waasa a ka se ka da la k'a fɔ min ni min fɔra a bɛ ka kɛ sababa ye a don maa min y'a kunbɛn chantier in na a tɔgɔ de ko Adama Traoré o de ye baara minnu bara ka kɛ o directeur ba don wa ingénieur do fana min bara ka baara ninnu da k'a lase u ma min Sénégalikaw ka député ani Adama kumana a yaalala ka yɔrɔ ninnu jira a la nin ye nin yɔrɔ in ye ɲɛgɛnw bi yan balontan yɔrɔ de ye nin ye mɔgɔw kan ka da yan mɔgɔw kan ka taa nin yɔrɔ in na a k'i k'a dɔn wolofɔkɛ jɔlen min ye Madi Danfaga u ka député a nisɔndiyara a ko jɔn a la ja a kunkun bɛɛ u ye baara in ta k'a di min ma jɔ ko a la ale nimisi wasara ɔ sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye ayiwa baara ye maa min bɛna don yɔrɔ in na a bɛ se maa 1500 ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka si yɔrɔ n'u ka ayiwa dayɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛnnen don k'i bɔ yen restaurant universitaire fana bɛ yen min bɛ maa 500 ta nin bɛɛ lajɛlen jɔlen don Royal BTP a ko maa kan ka da nin cakɛda in na sabula farafinna yan wɔlɔfɔ olu jatelen don sojɔlabaw fɛ olu ka tila ka maa wele ka taa sojɔ u ka jamana na a ko jɔnkala i b'a sɔrɔ dalu jɔnjɔn b'o tigi bolo sɛbɛnna nana n'o ye o tuma min ye an ka jamanadenw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ye sansɔrɔ diɲɛ jamana o jamana na an bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan n'u k'o tigi dɛmɛ
dɛmɛ k'o ka sɛnɛyɛlɛ sabati sabula o ye Mali tɔgɔ duman di min ye Ibrahim Kara ɲɛra a tɛ a yɛrɛ kelen ye koyi a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Sud Hebdo kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara n bɛ n bolo don ni sɛbɛn bɔ sɛbɛn n'an b'a wele ko le reporter ni baara bɛɛ lajɛlen tora ɲɛdɔbaw bolo jama kɔni o bɛ lafiya an ka taa Kayi jamana na o y'an ka premier région ye min ye tajiko gɛlɛya min n'a bɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ reporter maaw o gɛrɛla n b'a fɛ dɔnkɔrɔba in na ni k'a ɲininka kɛnɛ na ni o ye monsieur Orobo Bayo ye Bayo ale min ye directeur du commerce de la directeur du commerce et de la consommation ye ale min n'a bɛ Kayi kɔnɔna na u gɛrɛla la ni ka ɲininkali b'a fɛ ko a tɛnku a la u y'a ɲininka sisan k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan kɔnɔna na gɛlɛya mun bɛ carburant ko la a bɛ se ka min fɔ a ka kɔrɔfɔ kun fɔra a ko Kayi dɔrɔn tɛ dɛ a ko Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la a ko gɛlɛya ko carburant kɔni ko a nana ko mais bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko mais Kayi ale b'o de kunna a bɛ se ka kuma o la a y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko gɛlɛya in kɔni a bɛ senna ga wulikajɔ de bɛ kɛ ka kɛ sababu ye walasa a bɛ se ka ban cogo min na ani ka fɛɛrɛw sigi fɛɛrɛ minnu n'an b'a wele ko mesure minnu bɛ yen ni olu tɛ sɔsɔ walasa a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ko min ye Kayi ko kɔni ta fanfɛla ye carburant kɔni a bɛ yen nka min ye ka taa n'a ye yɔrɔ misɛnnin dɔw la ko lakanabaliya o bɛ o kɔfɔ ka taa yɔrɔ dɔw la yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ Kayi masurunya la a ko k'o ye diyagoya ye ko mais wulikajɔ de bɛ kɛ walasa nin fɛn ninnu bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na lafiya bɛ se ka na cogo min na Bayo ka kɔrɔfɔ la a ko an bɛ waati min na n'a fɔ sa a ko olu kɔni ye ɲɔgɔn lajɛrɛ minnu kɛ u y'a yira sa k'a fɔ mun ye taji ye a bɛna bara bondo minnu na ni o ye stock ye ani ka taa se prix ma wulikajɔ kan ka kɛ ka nin bɛɛ lajɛlen de jate minɛ ani citerne ka don ka bɔ depuis a bɛ douane na a bɛ na waati min na a n'a bɛ renseigner cogo min na a ko nin bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ko ye komi ni o kɛ sababu ye ka lafiya kɛ a ko olu kɔni ye fɛɛrɛ saba sɔrɔ fɛɛrɛ fɔlɔfɔlɔ kɔni karamɔgɔ Daba Tunkara o ye kɔni b'a f'i ɲɛna ka prix ko ta jate minɛ mɔgɔw bɛ se ka sɔrɔ prix la prix min n'o bɛ diya bɛɛ lajɛlen ye min ye station fana b'a di prix la prix min fana ni o dɔnnen don a ko fana min ye maa dɔw fana ye minnu fana bɛ se k'a feere cogo wɛrɛ la ka sɔrɔ olu tɛ sariya kɔnɔ a ko sa k'a fɔ Kayi ko n'u bɛ wulikajɔ la walasa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ban cogo min na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko tile journée kɔnɔna na olu bɛ commission de sigi min ye n'an b'o wele ko brigade maaw olu de bɛ wuli Kayi kɔnɔna na ka fɛn bɛɛ lajɛlen jate minɛ i station tɛ station ye u b'o contrôler hali n'i taara carré kɔnɔna na u t'a lajɛ i bɛ k'a di prix min na u b'o ɲɛɲini u bɛ tila k'a dɔn fana k'a fɔ e ka taji feere yɔrɔ la i bɛ ka hakɛ min feere a banna a ma ban ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni o bɛ ɲɛ sɔrɔ a ka kɔrɔfɔ laban la a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan ko walasa nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka ban a ko ni olu tilala u bɛ sɛbɛnni de kɛ a kan ka taa yɔrɔ min na a bɛ taa ye a ko mais k'a tɛ taa bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma Daba Tunkara walasa ko in bɛ se ka ban cogo min na ni bɛɛ lajɛlen y'i bolo di ɲɔgɔn ma k'a bɛ sɔrɔ i station na prix min na o ka ɲɛdɔn mɔgɔw b'a ta prix min na o ka ɲɛdɔn min ye mobili min don a ka dɔn ko sinon ko jatew dɔnnen don ko ni bɛɛ lajɛlen y'i seko kɛ k'a bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya Gabriel Tienu ni y'ale ka sɛbɛn an mun bɔ le reporter kɔnɔ bi sɔn ka da na karamɔgɔ Daba Tunkara Filani in bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Yusufu Konate Simbo ko a k'i k'a dɔn nangama ni dugajaabi n'i y'o mɛn bɛɛ i b'a fɔ ko Aras Bash ani Rose Vichère min ye nin décembre kalo tile 16 n'o ye kalo kura tile 16 ye i k'a dɔn u ka latigɛ a na dɔ kiiritigɛlaw fɛ nka min ye kiiri kunfɔlɔ ye i k'a dɔn ko nin ɲɛdɔnna sɛbɛnnikɛla ko a ko kununko min ye asafurula min ye ayiwa décembre kalo tile 16 nata ye u ka kiiri min ni min bilalen don k'u kɔnɔ n'u bɛ taa so walima ni fɛn wɛrɛ min bɛ taa k'u sɛgɛrɛ i k'a dɔn o ɲɛna dɔn nka sɔmɔgɔ nin kɛlen don k'a fɔ fiɲɛ bɔda ni lafiya bɔda u kan k'o sɔrɔ kabini sisan k'a sababu kɛ kiiritigɛlaw ani ayiwa u ka surunin dɔnbaw ye kuma minnu fɔ Aras Bash a ka gɛlɛya kunfɔlɔ o tɛ bila ko ye sabula i k'a dɔn jalaki min b'a nɔfɛ min ye jamana ye i k'a dɔn a y'o o buruja o k'i bɔ ye a ye jɛyɛrɛjɛkulu kɛ o ko min ma association des malfaiteurs maa minnu ni danna juguya tun b'u la ka ɲɛsin jamana ma u y'o kɛ o k'i bɔ ye min ye premier ministre kɔrɔ ye Ala k'a hinɛ Sumɛlɛ Bube Mayiga o salen i k'a dɔn sabula o fatura k'a to kasobonba kɔnɔ a ye kuma gɛlɛn min fɔ a k'u y'a fa jɔnni y'a fa i k'a dɔn nin bɛɛ de b'a minɛkun na sɛbɛnnikɛla ko kuma min n'a minɛna a bɛ waati bɔ
min ye muso in ye n'o ye Rose Vichère i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen ko min ma sigida ɲɛta ale y'o ɲɛmaa ye o fana minɛnen bɛ k'u mina o donnen don tubabukan na u ka atteinte au crédit de l'État o kɔrɔ de ye a ye jamana buruja ni ka jamana danbe bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko Aras Bache kabini mars kalo tile 13 san 2023 a bɛ kaso la sabula min ye commissariat 5e arrondissement ye min ye procureur tribunal commune 4 na o de y'o ci ka taa mandat d'a kan o don kelen i k'a dɔn ayiwa a minɛna o dugusɛjɛ e ko Orokiya Dunbiya fana ma minɛ o 15e mars kalo tile 15 san 2023 tile fila de don na u minɛni ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko minɛkun ninnu bɛɛ lajɛlen ye kelen hali ni dɔ ta ka ca dɔ ta ye nka min ye kunnafoni ye sɛbɛnnikɛla ka fɔla a ko Aras Bache i b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye kiiri fɔlɔ ye o kun kɛra o filanan yɛrɛ taara k'a sɛgɛrɛ e k'o de fana kun da ala ma diya wa sabula a fɔra min ye ayiwa hakilina dɔw ye ani ayiwa kunnafoni dɔw bɛ a y'olu dogo o dogoli mankan procureur kɔni o kɔni kun y'a ta sa ka taa di juge d'instruction ma min na i k'a dɔn kiiriw ni hakilina o bɛ se ka kɛ suruni nunbaw y'a ɲini kuma caman min ye ayiwa ka bila n'o ye liberté provisoire yani kiiri do cɛ sɔma ko ma i k'a dɔn min kɔni ye kaso ye sa a kɔni y'o datugulen yɛrɛ de kɛ sa ngami sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ bilali in kɔni o bɛ ko de bolo sa ko min n'o bilalen bɛ ka kalo kura tile 16 kɔnɔ nka n'i ye kɔrɔfɔw ta k'u lajɛ ɲɔgɔn nɔfɛ sariyatigiw ka kumana ani sorondonbaw ka kumana u ka nin jɛjɛkulu minnu filɛ nin ye n'u minɛna o de nɔfɛ i k'a dɔn ɲangata minnu ni kuma minnu bɔra da n'u minɛna o de nɔfɛ maître Kasimu Tapo o kɔni y'a jira k'a fɔ Aras Bache n'a sɔrɔla degun don walima kasolabila don a y'o kɛ sabula kalo 18 kaso datugulen a y'o kɛ kaban o de kun fɔra a fɔra ko 9 i k'a dɔn o kɔni na bila k'a kɔnɔ n'a minɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ la o kuma a kun ye ɲangata fɔn fɔ kɛ i k'a dɔn kaso datugulen a y'o kɛ kaba o b'a jira k'a fɔ kaso in kɔni kɛli banna o fana k'i bɔ yen min ye Rose ye o hakilina kelen fana don n'i ye maître Kasimu Tapo ka kɔrɔfɔw ta a y'a jira k'a fɔ kuma fɔra ni ka ɲɛsin k'i ɲininka Aras Bache ma a minɛkun na ale fɛ nin bɛɛ kɔni tɛ minɛkun ye ninnu kɔni ye hakilinade ye i k'a dɔn n bisi la n b'i minɛ sabula n'i y'a mɛn tubabukan na i k'a dɔn infraction fantaisiste a bɔra maître Kasimu Tapo de da i k'a dɔn Tapo y'o kuma de fɔ o k'i bɔ yen a y'a jira tuguni min kɔni ye Mohamed Ali Bachir n'o ye Aras Bache yɛrɛ i k'a dɔn a ka cɛkɔrɔba ye o fana sɛgɛra kɔrɔfɔ k'a ko fo n'a sɔrɔla ayiwa ko wɛrɛ bɛ nin kɔfɛ min ni min kɔni fɔra k'a fɔ Aras Bache y'o kɛ a y'o kaso kɛ min ni min kɛra k'a fɔ Aras Bache minɛna a y'o kaso kɛ kiiritigɛla yɛrɛ ko i k'a dɔn Aras Bache ka ko o kuma a bɛ bila ka taa di min ye ayiwa chambre d'accusation ye minnu kan k'i ɲangata walima k'i jalaki a b'olu de ka bolo kan sisan a ko n'o dun kɛra ko ye fila ye min ye soroninubaw ka miiri la ko ye fila ye a fɔlɔ i k'a dɔn a na don kaso wɛrɛ la olu dun ka jate la o tɛ se ka kɛ bilen sabula kiiri fɔn fɔ tun b'a nɔfɛ o bɛɛ kɛra k'a ban wa a y'a kaso yɛrɛ kɛ o kuma min tora olu kɔni fɛ sa u ka jate la min ye Aras Bache a laban o laban a bɛ sɔn ka bila sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔni a dulonnen bɛ sa ni dugu cɛ sabula min ye ayiwa warakɛlɛ ye i k'a dɔn kɔnɔ kasira t'o la sabula soroninubaw ani kiiritigɛlaw olu de bɛ kiiri dɔn olu de b'a banaminɛw ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni ye ala deli ye an n'o kɔni kɛ nɔgɔya da bɛ se ka sɔrɔ ala cogo min ala m'o kɛra nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula filani i jɔ n ka Tezara premier min an bɛ segin ka na ayi bisimila n bala cogo bɛ di Karamɔgɔ daba tugura n bɛ n bolo don i bɛ jaba kɔlɔsi i b'a se k'a fɛrɛ ni sɛbɛn bɔ sɛbɛn n'an b'a wele ko le gindo ni maliden ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka sababu kɛ a ka baara ɲuman ye joni ni o ye Balaji ye n'a bɛ wele ko Bakɔrɔba Ture sababuya kɛ min ye kunnafonidi ta fanfɛla ye maliden kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a fɔ tare ka sababu kɛ a ye jɔnjɔn ni k'a sɔrɔ min ye kalo tile 16 ye novembre kalo tile 16 reflet d'Afrique min ye a tigi ye kɛrɛnkɛrɛnna dankɔrɔ
jɔyɔrɔba in ni o ye a directeur de publication ye a ka baara ɲuman kama kunnafoni binangu kan Mali kɔnɔna na ani farafinna min ye Kigali ye kɛrɛnkɛrɛnnena Rwanda jamana na n b'a f'i ɲɛna u ye jɔnjɔn dɔ ta ni k'a di a ma karamɔgɔ Daba Tunkara Kigalikaw fɛ i b'a wele ko Rwanda min ye dankɔrɔbaw ye o camanba u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye min ye tɔnbeleba min ye n'u bɛ fɛ ta k'a di mɔgɔ ma n'an b'a wele ko Paleba olu kɔni ye a wele a yɛrɛ kɛnɛ kɔnɔna ka sababu kɛ a ye baara ɲuman minnu kɛ ka tɛmɛ olu kɔni kɛra sababu ye maliden kelenna bɛɛ lajɛlen kunna wolola ka sababu kɛ an ka kunnafonidila min ni a bɛ nin baara in na a mɛnna ka sababu kɛ a b'a ɲɛdɔn ni sɛbɛn don baara ma karamɔgɔ Daba Tunkara bɛ kɛ sababu ye i bɛ lafiya sɔrɔ o la wa i bɛ ɲɛ sɔrɔ o la ani fana e bɛ jamana min kɔnɔna o tɛ dɛ a bɛ kɛ sababu ye maa wɛrɛw bɛ olu bɛ u lakodɔn nin kɔni nin kɛli ye nin kɛra sababu ye bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara a yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la a y'a yira sa k'a fɔ nin kɔni nin bɛn na ale ma ka sababu kɛ nka a tɛmɛna ale dɔnyɔrɔ kan a y'a yira sa k'a fɔ nin ye maliden kelenna bɛɛ lajɛlen de ta ye ka sababu kɛ ni bonyamasegin min kɛra ale ye a ko misali min bɛ ale bolo ni o ye Bakɔrɔba Ture ye n'an b'a wele Balaji a ko ka misali a b'a di denmisɛnw ma denmisɛnw fana ka wuli ka jɔ kɛ nin façon na nin bɛ d'i ma de n'i ye baara kɛ Palais 2025 taara k'a d'ale ma a bonyana ale ma ka sababu kɛ Réflexe d'Afrique la u bɛ baara min na a bɛ waati jan bɔ a ko ale ye misali ye a ko a fana bɛ denmisɛnw fana wele denmisɛnw fana kɛ misali ye jamana in kɔnɔna na baara la n'i b'a kɛ a bɛ kɛ sababu ye i bɛ lafiya sɔrɔ a la karamɔgɔ Daba Tunkara nin min ye sɛbɛn a ye min bɔ Le Guinée kɔnɔ bi sɔgɔmada in na Filani in bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la mutation bisimila nin y'a boli ko siɲɛ 326 ye tanuni ka di fɛn bɛɛ ye nka n'i ma ɲɛ i bɛ tanuni in ka kɛ bil hakika Saadu Bokum nin y'a ka sɛbɛn ye a ko Alhaji Mohamed Sakɔ an ko a ma ko Sakɔ Holding Alhaji Mohamed Sakɔ i k'a dɔn basket bolofara min bɛ Joliba la nin y'a san 2 ani tila ye a nakun ɲɛna sabula min ye Mohamed Sakɔ ye min n'a bɛ wele ka na Joliba ɲɛmaaso kalifa ma min ye basket ye Joliba o y'a sɔrɔ u kun degunna kosɛbɛ u tɔɔrɔ la san o san i k'a dɔn basket n'a saison bi ban Joliba ka taa farafin damu kan i b'a ye k'a fɔ u bi kɔ ale nani a m'a bila dagirinda la koyi a nana wulikajɔ boloda min bɛ équipe yɛrɛ ɲɛ min bɛ équipe ta ɲɛ foyi t'o kɛ ni wari tɛ wa ni k'i b'i sigi ka maa wɛrɛ kɔnɔ ni k'i b'i bolomada ka ɲɛsin maa wɛrɛ ma ɛlɛ ni i k'a dɔn i bɛ bila retard la o de la Mohamed Sakɔ a nana bolo bila a jufa kɔnɔ $70 ani $4 a halala wari sabula n ka club ka di n ye mɔgɔw darana kɛ n bila ɲɛmaya la ɲɛmaya tɛ gansan ye Mohamed Sakɔ i k'a dɔn a y'o warijɛ da kɛnɛ kan a ye mun ni mun kɛ wulikajɔ la min ye ballon d'or min ye basketkɛla kuraw ye a y'olu wele cɛw ni muso min ye dɛmɛ ye k'a don min ye maakuraw nani olu ka musaka basket yɛrɛ tɛ kɛ fɛn min ni fɛn min kɔ a nani miiri ka taasi kɛ ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ joona joona i k'a dɔn ma tɛmɛ waati damadɔ ka a nɔ yira sabula n'i k'o ta k'u lajɛ min ye kubu ye u nana kubu ta senior dame i k'a dɔn kupu BDM o ye kupu belebeleba ye min kɔni n'a y'an ka bɔ Mali kɔnɔ saison 2021-2022 a y'o jaso 2023 super kupu u y'o jaso 2022-2023 u kɛra vice champion ye final min ye kupu du Mali ye nin fɛn ninnu tɛ sɔrɔ naganaga la a tɛ sɔrɔ daga sunɔgɔ la a tɛ sɔrɔ ni ma fɛn bɔ sɛbɛnnikɛla ko kabini o kɛra min kɔni ye Joliba a basket supporter fɔ kun kelen bɛ k'i kɔ dun bɛɛ lajɛlen segila sɛbɛnnikɛla ko saison 2 min kɔni ye Joliba ye a ka yɛlɛma sabula hali ka taa kubu ta i k'a dɔn farafinna to a la Joliba a basket i k'a dɔn u y'o kɛ a ko n'o tɛ ni kun ye ko ta k'a lajɛ Joliba kun ye kosɛbɛ basket la sabula u kun bɛ taa fo jɔyɔrɔ 4 de la a ye polisi kɔfɛ ISFAS Jango Stade Malien u n'olu minnu ka fadenya ka bon u kun bɛ ninnu bɛɛ kɔfɛ nka bi
n'i y'a ye joli b'a bɛ te kan a ko maa wɛrɛ tɛ dɛ min ye Mohamed Sakɔ Holding n yɛrɛ dɔgɔnin don i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ la wari min bɔra a fɛ ka don nin ko in na moto Jakarta furaw basketkɛlaw i k'a don ni yɔrɔ u ka sara kalo o kalo a ka ca ka taa se siyɔrɔw ani basketkɛyɔrɔ minnu ni u bɛ taa entraînement kɛ a ye wari de bɔ ka don nin na fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛlaw k'a y'i banban min ka kosɛbɛ o de ye hadamadenya ani basketkɛlaw dam fara homme kan i k'a dɔn u ka se ka basigi u ka se ka fɛn sɔrɔ ka entraînement kɛ ni ka balontan kɛ u ninkun na min ye Mohamed Sakɔ ye Mohamed Sakɔ Holding sɛbɛnnikɛla ko san 2 ani dɔɔni maa bɛ se k'a fɔ bi i k'a dɔn joli b'a basketkɛlaw cɛw fara musow ka i k'a dɔn maa bɛ se k'a fɔ u ma ko tabarikala nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lamitation kɔnɔ a ka bi bɔli la filani bita ye an b'a bila yan min ye sɔɔni ye burapele n'a jɛɲɔgɔnw fana min diya i kana farikɔnɛjɛ lamɛn an m'o foyi t'a la kununko arbitre namara min kɛ Barça la diɲɛ bɛɛ b'a dɔn awɔ an b'a ja n'i ma nin yɔrɔnin fɔ mɔgɔw sigilen don kɛ n kɔnɔ o b'a fɔ ko Barça foyi ma ye saison ma taa yɔrɔ la fɔlɔ a bɛ ɲɛ an bɛ u bɛ kɔ an na u bɛ kɔ an na salamisɛri k'a dɔn farikɔnɛjɛkɛlaw n'olu wulila min ye ayiwa kunnafoni dibaw ye olu bɛ sigi to ma don su in na segin bɛ kɛ nin kunnafoni kelen kan ni Ala sɔnna sini an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakale Hamɛdi kumara k'an jaw ta sini turukala u kun bɛ Mamutu Surunin bolo i k'a dɔn sini an bɛ ye kɛnɛ kan masha Allah ka sɛbɛnkɔrɔw lakali Mamutu baara ɲɛna